Dɔgɔkun filanan banna Abubakar Sidiki birilen sɔrɔ saga kelen b'a bolo a yɛrɛ bi k'o golo bɔ a la a ko e de Abubakar Sidiki ye a ko ne de y'o ye a ko e de ye Abulu Kafara ye a ko ne de don a ko Abu Bikiri don wa a ko ne don a ko ne na n kun b'i deli nka ɲigi tigɛr'i la a ko Ala ka jɔ mun y'i jigi tigɛ n na a ko kafiru ye n dennin kelen minɛ n na ko fo n ka ɲɔgɔmɛ 100 di a ko se tɛ n ye n nana i deli Ala kama n nana sɔrɔ Ala kira manden cɛman ni musoman bɛɛ da la i ma se ka fɛn d'u ma fo saga kelen e yɛrɛ bolo b'o la a ko misirimankɛ ma a ko e m'a dɔn ne ye Ala ka jɔn ye ne ye nin d'u ma Ala kama ko n ka nin yɛrɛ baara kɛ a ko i nana n deli mun na a ko kafiru ko n ka ɲɔgɔmɛ 100 d'u ma a k'a se tɛ n ye Abubakar Sidiki wulila k'i jɔ a ko n y'i sɔn ɲɔgɔmɛ 100 misirimankɛ ko barika a ko n y'i sɔn sokɛ 100 a ko a barika a ko n y'i sɔn fali 100 a ko a barika misirimankɛ ka barika dan n'o ma a y'i bolo yaala Abubakar Sidiki ta buzi ma a ko yaziri jalali wale kiramu e masa min ye su da ka tile da ka diɲɛ da ka alikiyama da ka alijinɛ da ka jahanama da i y'o da jɔn kanu kama Ala kira Muhamadu kanu kama o Muhamadu ko bonya kama a ko Ala i ti ne ɲɛ yɛlɛ wa Ala ko Jibirila ma k'a misirimankɛ ɲɛ yɛlɛ i k'a kunna da n'a kun ko awa fɛn dɔ ti bɔ dugukolo kan fɛn dɔ kun bi bɔ bilen a y'a da a yɛrɛ kelen ma o tuma na nin kɛra cɛ min na Abubakar Sidiki. Akbar takbir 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 ثم takbir لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. O tuma na don dɔ Ala kira nana fɔ a ka sayibaw ma a ko a ye nafolo di Ala ma a y'a di kira ma a ye nafolo di Ala ma a y'a don aw ni tasuma cɛ Abubakar Sidiki nana a nana a ka nafolo bila a ko Ala kira nafolo filɛ a ko Abubakar i ye mun to i ye mun bila so kɔnɔ i ye denbaya balo kɛ jumɛn ye a ko Ala kira n ye denbaya bila Ala bolo. O Abubakar Sidiki de ko don a ko n'i ma awa n'i ma nin si mɛn a ko Abubakar Sidiki bɛ min o bɛ fɛn min bolo i bɛ n'o mɛn sisan. Wa Umarun a ko Seyidina Umaru dun wa Usmanun a ko Usman bin Affan bɛ min wa Ali bin Abi Talib a ko Seyidina Ali bɛ min wa sa'irul khulafa'i a ko ani awa kalifa minnu tugura olu la o ko olu bɛ min. Wa in lam tuqinu bi zalika a ko ni m'o dɔn a ko han non aina aba'ukum wa ikhwanukum a ko fakɔrɔbaw bɛ min aw zuriyaw bɛ min والذين عملوا كل عمل في الدنيا a ko minnu ye ɲumanya kɛ duniya kɔnɔ yan قد ماتوا n'u bɛ saya bolo ودفنوا في التراب a ko ntumuw bɛ ka boli olu ka kaburu kɔnɔ baara in ka gɛlɛn yan nin ne bɛ kaburu kɔnɔ والدود أكل لحومهم a ko tumuw bɛ ka dumuni kɛ u sɛnɛw la bi kaburu bɔgɔ kɔnɔ bi وعظامهم ani u kɔnɔkuw ni ɲɔgɔn cɛ a ko tumukisɛ bɛ ka yaala o la bi وقد أتاهم منكر ونكير a ko ɲininkali fila bɛ olu ye kaburu kɔnɔ bi min ye mukiru wa nakiru ye ɲininkali fila bɛ ka k'a bɛɛ la bi إذا كانوا مؤمنين ni mɔgɔ min kɛra silamɛ ye فينصرفان عنهم a ko n'u kɔ dɔ ka bɔ yen mun ni nisɔndiya ye i na yɛlɛ funafuna وإن كانوا a منافقين ko ni mɔgɔ min kɛra munafiki ye diɲɛ kɔnɔ yan فيعذبانهم a k'u na lazaba bɛɛ da i ka kaburu kɔnɔ nɛgɛ bereke bɛ kelen bolo nɛgɛ wali bɛ kelen bolo n'i y'a sɔrɔ i kun ye ɲɛda filatigi ye a ko lafiya t'i mɔ kaburu kɔnɔ fo ka se alikiyama wuli don ma. ويوم القيامة يحشرون مع البهائم Ala ko a bɛna silamɛw lawuli alikiyama don ani baganw. اللهم اغفر للمؤمنين Ala yafa muminɛw ma i k'u jurumu yafa n'o ye cɛmanw ye. والمؤمنات I ka yafa muminɛ musow ma Ala i k'u jurumu yafa. والمسلمين والمسلمات Ala yafa silamɛ cɛmanw ma i k'u jurumu yafa. I ka yafa silamɛ musow ma i k'u jurumu yafa. الأحياء منهم والأموات A ko minnu bɛ ɲɛnamaya la Ala ani minnu taara kaburu kɔnɔ Ala yafa u bɛɛ ma. O tuma la Balibugukaw, nin kun y'a gɛrɛsɛgɛ ye. A bɛ yafa an ma, yɔrɔ in ka diya kojugu. Waati wɛrɛ an bɛna waajuli yɛrɛ yɛrɛ boloda.